Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma foli b'a ye an b'a le guide machine kan YouTube sanfɛ toujours YouTube sanfɛ a abonné recette bɛ di yen de fayida bɛ di yen de YouTube sanfɛ an b'a le guide machine kan Black Mix Tele don ma foli b'a ye bi n bɛna recette di mɔgɔ bɛ to ka don inbox la ka n ɲininka n bɛna kelen di a kan kelen defu bagi minnu bɛ examen la voilà pour que ka examen sɔrɔ recette pour les examens voilà o recette dɔ de bɛna di o fayida dɔ i bɛ comment dirais-je alamina sharaha suran dɔ bɛ ko alamina sharaha laka sadraka wa wadana an ka wizraka lezi ka taa zaharaka warafana laka zikraka fa inama lusri suran nama lusri suran fa iza fragta fansa wa ila rabbika farakab i bɛ jogo fila de kɛ jogo fɔlɔ fatiha kɔfɛ alamina sharaha 174 jogo filanan fatiha kɔfɛ alamina sharaha 174 n'i ye salam kɛ i bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi ta ka wurudi 174 alamina sharaha laka sadraka wa wadana an ka wizraka lezi an ka taa zaharaka warafana laka zikraka fa inama lusri suran nama lusri suran fa iza fragta fansa wa ila rabbika farakab 174 i bɛ sɔrɔ k'i amina ko fɔ i ka examen ko la i bɛ fɛ ka passer fɛn mun na concours mun na i b'a fɔ a la i b'a kɛ fo tile 7 i b'a daminɛ vendredi sufɛ comment dire n'a y'i diya dimanche sufɛ ka dugu jɛ lundi la fo 7 jours i b'a daminɛ o la avant i ka examen kɛ n'i y'a kɛ o examen validé n'a dafara o examen sɔrɔlen i t'i sigi i bɛ leçon ta dɛ a ma fɔ k'i kana leçon ta i bɛ leçon ta ala o de don ka d'a ma a recette ka ca ni a mori ta ye mais a bamanan ta bɛ yen a yiri ta bɛ yen olu fana bɛ yen olu ni tɛ kelen an bɛ se ka mun di fɔlɔ o ye nin ye a abonné ka partager an b'a le guide machine kan